Mangayo anite dabanda kamale seneke baliyo dabasangunde kadoma Ambalma Sherifla Jabrani filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ka foli ani waliɲuman dɔn ta ka ɲɛsin aw ma ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen bɛ aw ka jabaraniw kɔrɔ yasa aw bɛ se ka faamuyaliba sɔrɔ Ciwara jɛmukan n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw mɔnikɛlaw jiriturulaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alhamdulilayi bi Ciwara a y'an se dugu min na o ye Kurulamini Tabakɔrɔlen ni ko Kurulamini Tabakɔrɔlen a bɛ Zanbugu mara la Zanbugu min a b'an hakili jigin cɛ min na n'o ye Yakuba Samake ni ko Yakuba Samake i b'a fɔ ko sɔmɔ sɛnɛ bawo maa don maa min kɛlen bɛ bi k'i wakili don sɔmɔ la kosɛbɛ ani an balimakɛ Yakuba Samake an bɛna masala fɛn min kan bi o ye sɔmɔ ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ sɔmɔ si a caman filɛ nin ye Yakuba i ni ɲantuma an bɛ aw fɔ ka aw waleɲuman dɔn an ka foli ni an ka waleɲuman dɔn an b'a ta ka ɲɛsin aw ani an filɛbaa bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma kosɛbɛ kosɛbɛ o la i ka ɲininkali togoya ɲɛna kosɛbɛ an ye sɛnɛkɛlaw de ye an wolola sɛnɛ na an mɔna sɛnɛ na donc ni waati ninnu kɔni kɔnɔna na an sigilen bɛ Bamako nka o bɛɛ n'a ta an ma bɔ sɛnɛ in nɔfɛ n'o ye an mɔna min na ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc an yɛrɛ ka sɛnɛ fanba la yan an bɛ balow de sɛnɛ kabaw ɲɔw tigaw o de ka caya kosɛbɛ donc an yɛrɛ ka yaalaw kɔnɔna na diɲɛ yaalaw kɔnɔna na an ye hakilinaw sɔrɔ an ka dugukolo k'a ye k'a fɔ jiriw bi ɲɛ a la kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni o ye sɔmɔ ani mangoro ni lemuru ye nka ni waati in na an ka baara fanba o sinsinnen bɛ sɔmɔ sɛnɛli kan o de kama salon an ye sɔmɔ caman kɛ ani salon na sini an ye sɔmɔ caman kɛ o la ka samiyɛ yɛrɛ kɔnɔna ni ka o ɲɛsigi tilema kɔnɔna fɛ an ye sɔmɔ pipinière in de kɛ donc yani samiyɛ yɛrɛ ka se kosɛbɛ bon i b'a ye ale bɛ kɔrɔba i b'a turu dɔrɔn a bɛ wuli fɛn min ye sɔmɔ diya anw ye nafa caman de bɛ sɔmɔ na sɔmɔ a kolo o ye nafa ye a den ni o ye a mɔ ye o fana bɛ dun o fana ye nafa ye sɔmɔ a filabulu anw ye farafin furabɔlaw de ye a filabulu bɛ anw nafa a fara bɛ anw nafa bon anw y'a ye k'a fɔ an tɛ se ka taa mɔgɔ si ka sɔmɔju bɔ k'an b'o kɛ fura ye ni mankan t'a kɔfɛ n'i yɛrɛ y'a sɛnɛ n'a ka di cogo min na i yɛrɛ bɛ se ka kɛ ten donc anw sɛbɛ don ni sɔmɔ sɛnɛli la kun caman bɛ a la nka nin ye a kun belebeleba dɔw ye an bɛ se ka minnu lakali o la sɔmɔ n'i y'a lajɛ Côte d'Ivoire jamana kan olu ka produit don produit min ni a bɛ se ka jate u ka jamana sɛbɛ fɛnw fɛ kosɛbɛ sɔmɔ an y'a lajɛ fana anw fɛ yan a bi ɲɛ anw fɛ yan hali ka tɛmɛ olu fɛ la kan a dugukolo bɛ yan Mali dugukolo fan bɛɛ sɔmɔ bi ɲɛ a kan donc min wele dakan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sikaso mara an k'an ka an sɛbɛ don sɔmɔko la kosɛbɛ sabu an ka dugukolo fɛn don bi an nafa don nataw la et puis sini ɲɛsigi don an bɔna nataw fana ye donc sɔmɔ ye jiri a bɛ se ka san caman kɛ e min b'a turu e kelen t'a nafa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ a nafa sɔrɔ donc o de ye ne ka kumakan ye n bɛ se ka min lase quoi. Yakuba an b'i fo kosɛbɛ i ka nin kɔrɔfɔ ninnu na bawo i y'a yira k'a fɔ an ka jamana n'o ye Mali ye sɔmɔ bi ɲɛ fan caman fɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ sɔmɔ sɛnɛ a ka dɔgɔ Mali kɔnɔna na i da sera ma nafa dun ka bon kosɛbɛ ne ko Yakuba hakilina jumɛn y'a to e y'i wakili don sɔmɔ sɛnɛ na kun kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn y'a to e donna sɔmɔ sɛnɛ na bon n tun ye o kun de f'i ɲɛna sisan ko sɔmɔ parce que anw ye farafin furabɔlaw de ye bon hakilina fɔlɔfɔlɔ min ye an don sɔmɔko la ni o ye sanjan tɛmɛnenw na an ye fitinin minnu kɛ an y'a kɛ ka da o hakilinaw kan mais an yɛrɛ ka voilà o ɲana bolo kosɛbɛ bon an yɛrɛ y'a lajɛ k'a fɔ an ka yaalaw kɔnɔna na an ye sɔmɔ ye Côte d'Ivoire jamana ka cogo min olu ka produit dɔ don min fanga ka bon u ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ
a bɛ sɛnɛ in kosɛbɛ donc o hakilina y'a to an y'a ye k'a fɔ a bɛ ɲɛ an yɛrɛ ka dugukolo kan kosɛbɛ donc an wulila ka cɛsiri minɛn de ta su ani tile kun min na an bɛ se ka sɔmɔ yɛrɛ don an ka dugukolo kan et puis an ma da o ma an b'an ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ɲɛna n'o ye ni dugu ni mɔgɔw ye an bɛ denmisɛnw an b'a f'u ye ka courage d'u ma u ka jija u ka sɔmɔ turu donc o de kama ne bɛ sɔmɔ si yɛrɛ ka bila an fɛ yan min ye n binɔgɔkɛdenw ani n dɔgɔninw n'olu ye n dɔgɔninw ye n b'a f'u ye bon sɔmɔ si bɛ yan a bɛ se ka sɔmɔ ta an ka turu sababu la an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na donc a ka di ne yɛrɛ ye dugukolo in an ka bɛɛ kɛ jiri ye nafa bɛ sɔrɔ jiri minnu na jiriw caman b'an ka dugukolo kan yan mais an tɛ nafa sɔrɔ u la o mais ni an ye yiriw turu an bɛ se ka nafa sɔrɔ mun na an b'an ka dugukolo nafa bɔ a tɛ dan anw yɛrɛ fana ma mɔgɔ wɛrɛw bɛ a nafa sɔrɔ an kɔfɛ n'o y'an bɔnnaw ye donc o de ye ne ka hakilina ye mun ye n bila ka nin baara in kɛ ni ma dɛsɛ fana n b'a ka waati bɛɛ lajɛlen la ani Yakuba Samake an bɛ ale ka sɔmɔ foro la nin waati in na Yakuba an bɛ se k'a dɔn an filɛ yɔrɔ min na bi an bɛ sɔmɔ caman na nka an bɛ se k'a dɔn sɔmɔ hectare joli b'i bolo a la bi i bɛ baara kɛla hectare joli kɔnɔna na sɔmɔ la bi bon a ka ca dɔɔni an bɛ baara kɛ hectare min kɔnɔna na nin waati in na a bɛ se 100 hectares ɲɔgɔn ma hectare 100 an ye min turu sɔmɔ na ka ban voilà donc mais a sɔmɔ ninnu bɛɛ a si hakɛ tɛ tɛmɛ san 1 kan a caman voilà salon an ye o de kɛ hectare 100 ɲɔgɔn na an y'o labɛn ka sɔmɔ don o de la donc mais an bɛ baara la toujours voilà donc parce que an bɛ min kɛ an bɛ jija k'o de entretien kɛ voilà donc an b'o entretien na yɔrɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ jamana foro la yan mɔgɔ min bɛ yan bi a ka ca kosɛbɛ a bɛɛ bɛ mun kama pour que ka se ka sɔmɔ ni entretien kɛ parce que sɔmɔ yɛrɛ turuli o man gɛlɛn mais a entretien de ka gɛlɛn fo a ka taa se ka i ɲɛ b'a la an ye yiriw turu ka se ka yɔrɔ koli pour que misiw kana parce que baganw de ka jugu sɔmɔ ma kɛlɛkɛ misi ale de ka teli ka sɔmɔ tiɲɛ kosɛbɛ donc mun yɛrɛ y'an sɛgɛn kosɛbɛ o ye ka se ka yɔrɔ in bɛɛ clôture ka bɔ misi ka doni a yɔrɔ territoire kɔnɔna na o de y'an sɛgɛn ka tɛmɛ sɔmɔ yɛrɛ turuli kan foro lakanali parce que an ye foro clôture kɛ ka ban pewu fali tɛ se ka don misi tɛ se ka don fɛn bɛ se ka don kɔnɔ o ye ba ni saga ye olu fana t'a tiɲɛ i y'a faamuya donc o baaraw de bɛ sen na toujours sɔmɔ yɛrɛ a bɛ se ka ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ cogo di parce que fɛn de don a mɔ ka di bon nin ye 6 mois de ye min filɛ nin ye 6 mois de ye 6 mois voilà donc mais ji bɛ kɛ nin kɔrɔ o de ye nin kɛ tan parce que min turula hali samiyɛ fɛ nin bɛ ale ɲɛ dɔɔnin parce que ji tun bɛ kɛ nin fɛ bon ni ji bɛ kɛ voilà ni ji bɛ kɛ sɔmɔ fɛ bon i b'a ye a bɛ mɔdiya fo ka tɛmɛ parce que sɔmɔ ye yiri ye yiri min nafa fana sɔrɔ ka di kosɛbɛ ka tɛmɛ yiri caman kan n'i ye sɔmɔ turu ɲinan kalo 30 ani kalo 6 o ye san 2 jate kalo 30 ni kalo 6 san 3 jate kalo 30 ni kalo 6 i ka sɔmɔ i b'a nafa sɔrɔ pour que i ka nafa bɔ sɔmɔ la f'i ka kalo 30 ani kalo 6 voilà kalo 30 kɛ k'a ladon i b'o kɛ k'a ladon walasa ale ka nafa lase ale bɛ nafa lase ma a bɛ jɔ n'a yɛrɛ kungo ye quoi kalo 30 ni kalo 6 sɔmɔ bɛ jɔ n'a yɛrɛ kungo ye donc o ye sɔmɔ diya anw ye ka tɛmɛ yiri caman kan bon sɔmɔju kelen bɛ se ka san joli kɛ baara la bon an kɔni ka jateminɛ ma se o bɛɛ ma mais an wolola ka sɔmɔju dɔw sɔrɔ balolen halisa o sɔmɔjuw bɛ yen u bɛ den kɛ kosɛbɛ olu yɛrɛ de den ka ca ka tɛmɛ sɔmɔju kuraninw kan i y'a faamuya bon anw yɛrɛ ka jate la n'i ye ne ɲininka ne kɔni b'a fɔ sɔmɔju bɛ se ka ca san 40 parce que anw si bɛ se o ɲɔgɔnnaw ma bon sɔmɔju ka ca san 40 kɔni voilà Yakuba i ka nin diyara n ye kosɛbɛ sabula sɔmɔ caman bɛ don mɔgɔ caman bɛ baara caman kɛ u t'a a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn e ko i y'a yɛrɛ k'a fɔ sisan ko an bɛ yɔrɔ min na bi hectare 100 ni kɔ de b'i bolo sɔmɔ la ni nin bɛɛ lajɛlen denna nin dun yɔrɔ nin bɛɛ kɔni tɛna se ka dun Mali la yan nɔ alors fɛɛrɛ jumɛn tigɛlen b'aw bolo ni ninnu fɛn wagatiw sera aw ka se ka a den bɛ se ka yalima aw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ bayɛlɛmali nasiraw fɛ walima dun ta dɔrɔn de dun wa bon an kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ bayɛlɛmali nasiraw kan an ka fɛn caman na
ni ala ka jɛ an kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ a kama mais don min ma se ni ko i b'a a ko fɔ ka sɔrɔ labɛnnen tɛ a kama bon a kuma bɛ gɛlɛya dɔɔni n'o an labɛnnen don a kama an b'a fɛ ka matériel ɲini minnu bɛ se ka an ka yiridenw nafa kɛ mais sɔmɔ na an pɛrɛnnen tɛ o kama mais an bɛ yiri wɛrɛw sɛnɛ yan an kɔni labɛnnen don olu kama an b'a fɛ ka olu produit yɔrɔ sigi ni yɔrɔ in na yan an fa dugukolo in kan yan donc o baaraw de bɛ sen na unité de production voilà donc mais sɔmɔ ta an ma labɛnw daminɛ o kama parce que ale yɛrɛ nafa bɔli ma daminɛ fɔlɔ donc ni a nafa bɔli daminɛna sɔmɔ yɛrɛ bɛ an dɛmɛ ka fara an yɛrɛ kuntaw kan sɔmɔ bɛ se ka an dɛmɛ ka na ni ko ninnu ye i y'a faamuya donc programme ba ti an bolo a bayɛlɛmali sira kan fɔlɔ pour le moment voilà waati nataw la peut-être aw hakili bɛ sɔn ka s'a ma ni ala sɔnna inchallah parce que sɔmɔ tɛ fɛn ye ko i b'a sɛnɛ k'a ka ca i bolo ko o b'a to a bɛ to i bolo o fɛn tɛ o fɛn tɛ et puis fana min bɛ an ka mɔgɔ caman sɛgɛn ni sɛnɛkɛfɛn min n'a kɛra wari ye waati min c'est à dire ni a valeur yɛlɛnna mɔgɔ caman bɛ girin a kan u b'a sɛnɛ mais ni valeur binna mɔgɔw mako tɛ ye a la tuguni est ce que y'a faamuya bon an fɛ yan ne yɛrɛ ka hakilina na an mako tora hali n'i ye sɔmɔ valeur na kilo kelen dɔrɔmɛ 2 la o bɛ ne dusu k'a sɛnɛ parce que diɲɛ bɛ yɛlɛma de diɲɛ tɛ yɛlɛma ka segin kɔfɛ diɲɛ bɛ yɛlɛma ka taa ɲɛfɛ de donc ni mɔgɔ min ye o bila i hakilina na i t'i ka baara kɛ ka da i bɛ don min na ka da o waati kan i b'i ka baara de kɛ ka da waati min bɛ na mun de b'o kɔnɔ i b'o de jateminɛ i b'i ka baara kɛ o de bɛ se ka i lafiya mais i bɛ don min na n'i y'i ka hakilina ta ka bila ni o don ye bon don wɛrɛ i bɛ nimisa sɔrɔ bon n'i ye don ɲɛsigi bon e de bɛ wasa sɔrɔ est ce que y'a faamuya bon quelqu'un n'i y'a lajɛ bi ɲina sɔmɔ binna kosɛbɛ parce que sɔmɔ kilo ma wari sɔrɔ mɔgɔ caman découragera sɔmɔ na bon halisa mɔgɔw ɲɛ b'a la an sɛbɛ bɛ a ma ni mɔgɔw nana an cɛsiri sɔmɔko la u b'a fɔ sɔmɔ binna ɲina ne ko n ko sɔmɔ kilo n k'a kɛra joli ye ɲina dɔw ko dɔrɔmɛ 20 dɔw ko 30 ne ko si sɔmɔ kilo kɛra dɔrɔmɛ 5 dɔrɔmɛ 2 ne b'a sɛnɛ parce que sɔmɔ kilo dɔrɔmɛ 20 o ka di e bɛna kɔɔri min sɛnɛ a kilo 50 a ka d'a ye parce que sɔmɔ n'a a sɛnɛna sɛnɛko kelen don n'a sera ka wuli o ye wuliko kelen ye san o san e bɛna nin de sɔrɔ a la ka sɔrɔ ma i ma ciba kɛ ji tɛ d'a ma ji tɛ kɛ sɔmɔ na nɔgɔ tɛ k'a kɔrɔ nɔgɔ tɛ k'a kɔrɔ foyi i bɛ fɛn min kɛ sɔmɔ na dɔrɔn n'i b'a fɛ sɔmɔ ka den ka ɲɛ o ye ni sɔmɔ tilara den na ni den bɔra la bolo minnu jigira duguda fɛ parce que bolo minnu bɛ duguma n'olu b'a dibi o dibi b'a to fiɲɛ ti don a kɔrɔ ka ɲɛ i b'o bolo ninnu de tigɛ o la fiɲɛ bɛ don sɔmɔ kɔrɔ ka ɲɛ i b'a ye a bɛ den d'i ma kosɛbɛ donc ni sɔmɔ réussira dɔrɔn i ka baara y'o dɔrɔn de ye et puis fana sɔmɔ e bɛ se ka mɔgɔw bila ka sɔmɔ tɔmɔ sɔmɔ ɲɔgɔnna sɛnɛkɛfɛn man ca quoi sɔmɔtigi yɛrɛ n'a y'a jate baara kɛ a bɛ mɔgɔw bila k'a bɛɛ kɛ a nafa b'a sigilen sɔrɔ so parce que sɔmɔ bɛ tɔmɔ min b'a tɔmɔ hakɛ dɔ y'o ta ye forotigi hakɛ dɔw ta ye minɛɲɛ 2 o ye forotigi ta ye sabanan min b'a tɔmɔ o y'o ta ye o ye dɔw ta ye wa dɔw ta fana jate bɛ se ka kɛ dɔ wɛrɛ min tɛ o ye quoi donc nafa bɛ sɔmɔ na fo ka tɛmɛ est ce que a faamuya bon o ni e yɛrɛ bɛ taa cɛsiri ka min kɛ san o san n'i m'a kɛ i t'a nafa sɔrɔ est ce que fɛn kelenw don bon et puis a fɛn min don san kelen a bɛ se ka jigin san kelen a bɛ se ka yɛlɛ san kelen a bɛ se ka jigin san kelen a bɛ se ka yɛlɛ a bɛ se ka san caman kɛ a yɛlɛnen don san kelen n'a nana jigin dɔrɔn a bɛ yɛlɛ bon an filɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ min kɛ yɛlɛ o de ka ca ni a bɛ min kɛ jigin la bon an filɛ yɔrɔ min na sisan ɲina a yɛlɛnen don tuguni parce que sɔmɔ sera 50 ma k'a sɔrɔ u y'a feere 20 30 mais an filɛ yɔrɔ min na sisan sɔmɔkolo ye 50 ye ne yɛrɛ mako jɔra sɔmɔkolo la o don n y'a kilo san 60 o ye commerçant bolo mais n'a bɛ forotigi bolo sa o bɛ se k'a feere a sɔrɔ 50 i bɛ se k'a feere 50 bon o yɔrɔ ninnu fana bɛ sɛnɛkɛlaw jɛn organisation o bɛ sɛnɛkɛla dɔw jɛn quoi mais sɔmɔ in a bɛ denko joli kɛ san kɔnɔ bon sɔmɔ ka den san kɔnɔ o bɛ dépend sɔmɔtigi ka entretien na
nda sɔmɔ se ka denko fila sɔrɔ san kɔnɔ denko saba sɔmɔ bɛ se ka sɔrɔ san kɔnɔ mais waati dɔ bɛ yen o den de ka ca ka tɛmɛ waati dɔ kan donc den bon sɔmɔ qualité fana qualité ko b'a la qualité ko sɔmɔ qualité dɔw bɛ yen olu bɛ se ka denko fila kɛ bon qualité dɔw bɛ yen olu kɔni dan ye denko kelen ye est ce que a faamuya bon sɔmɔ qualité dɔw bɛ yen olu den waati ni dɔw fana ta tɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye sɔmɔ joona bɛ yen sɔmɔ kɔsanna fana bɛ yen donc an ye nin jateminɛw caman sɔrɔ sɔmɔ kan sɔmɔ bɛ se ka denko fila kɔni siga foyi t'a la n'a a ladon cogo ka ɲi a bɛ se ka denko fila sɔrɔ hali ni filanan in tɛ caya ka fɔlɔ bɔ. Yakuba i da sera ko sɔmɔkolo a bɛ kɛ mun de ye nafa jumɛn bɛ sɔmɔkolo la. bon sɔmɔkolo an bɛ fɛn min dɔn a la o ye a bɛ kɛ dumuni caman na parce que n bɔra jamana dɔ la a ma mɛn kosɛbɛ a tulu tɛ a yɛrɛ parce que ne ye fɛn caman ye sɔmɔ ka ɲina kosɛbɛ n bɔra arabu dugu dɔ la n y'a sɔrɔ olu bɛ sɔmɔ ni tamaro de labɛn ka kɛ dumuni ye a bɛ sɔrɔ alimentation kɔnɔ quoi sɔmɔkolo o bɛ a kolo bɛ a den sɔmɔ a kolo o bɛ a ci a bɛ komi tigakisɛ o bɛ a don tamaro kɔnɔ donc mɔgɔw bɛ a san kosɛbɛ a ka di ne yɛrɛ ye kosɛbɛ waati bɛɛ n tun b'a san a dundala ka di kojugu ni sɔmina na i t'a to yen bon sɔmɔkolo fana an y'a ye u b'a a tulu bɔ komi tulu qualité ɲuman don o bɛ a tulu bɔ a tulu fana bɛ dun a tulu bɛ dun mais sɔmɔ yɛrɛ fɛn a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn mun ye a ka ca mais o an t'a bɛɛ dɔn k'an bɛ se ka walawalali di mɔgɔ kan ka i ka se ka wasa sɔrɔ o yɔrɔ kan en tout cas an yɛrɛ ye nafa fitinin minnu ye fɔlɔ n'an bɛ ka baara kɛ n'o ye ani yaala kɔnɔna na an bɛ ka taa bɔ minnu kan olu dɔw de ye nin ye quoi. dɔw b'a jira k'a fɔ sɔmɔkolo in ale bi ɲininiw kan ka k'a kan ɲininiw kan ka kan parce que ne ye kunnafoni dɔw sɔrɔ n bolo ma da olu kisɛ kan n y'a ye k'a fɔ énergie b'a la courant bɛ sɔrɔ sɔmɔ kisɛ in ko tɛ ji min b'a la nin énergie bɛ sɔrɔ a la n y'o mɛn dɔw fɛ i n'a fɔ énergie bɛ sɔrɔ batterie la cogo min o kɛcogo dɔw b'a la n'i y'a kɛ ten a bɛ se ka courant di n y'o mɛn dɔw fɛ n y'a mɛn dɔw fana fɛ a fɔ tulu bɛ sɔrɔ i n'a fɔ moteur tulu quoi o bɛ se ka sɔrɔ a kolo in fana na i n'a fɔ a kolo in ye fila de ye a kɔnɔna na kisɛ dɔ b'a kɔnɔ ale bɛ komi tigakisɛ n'i y'o ci o bɛ ci ka bɔ bu nin kɔnɔ o bu in ka girin mais hali n'i y'o bu nin bisi i bɛ tulu sɔrɔ i bɛ fɛn sɔrɔ a la komi tulu dɔw ko k'a fɔ o moteur tulu bɛ se ka bɔ a la wali gasoil ninnu bɛ se ka bɔ a la mais o bɛɛ de bɛ kɛ ni fɛn cayara parce que usine bɛ se ka recherche bɛ se ka kɛ fɛn kan fɛn min caman bɛ se ka sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye pour le moment an ka jamana kɔnɔ a dun sɛnɛbaga man ca voilà bon n'a caman ma sɔrɔ a ka gɛlɛn mɔgɔw yɛrɛ ka se ka ɲɛɲinini caman kɛ a kan n kɔni b'a dɔn sɔmɔ den ni mɔgɔw bɛ min dun mɔgɔ min dun a la jibaranin sɔmɔ jibaranin n kɔni b'a dɔn a bagan balo ɲuman don jibara in n'i y'a ja a ka di bagan ye kojugu bagan balo ɲuman don misi saga bagan balo ɲuman don baganw b'a fɛ kosɛbɛ bagan yɛrɛ bɛ sɔmɔ de dun ale sɔmɔkolo kunna ale de kama sɔmɔforo ka di baganw ye kosɛbɛ ale de kama bon o la n'i y'ale caman sɔrɔ k'a ja bon i b'a ye o ye bagan balo ɲuman ye quoi n'i y'a ɲagami fɛn o fɛn na i b'a ye bagan bɛ nafa bɛ s'u ma voilà donc o ye a nafa dɔ ye bon a jiw fana bɛ yen u bɛ den ninnu kɛ jiw ye quoi sɔmɔji bɛ yen n y'o ye n delila k'a min fana o ka di kosɛbɛ sɔmɔji bɛ yen. Yakuba i da sera ma sɔmɔ i ye nafa caman ba fɔ a la min b'a to nin jɛmukan in kɔfɛ n dalen b'a la k'a fɔ mɔgɔ caman bɛna don sɔmɔ sɛnɛ na wa mɔgɔ caman bɛ sɔmɔ sɛnɛ bi e filɛ ka baara minnu fɔ minnu kan ka kɛ sɔmɔ la walasa i ka nafa sɔrɔ a la u n'a faamuyali caman sɔrɔ a la nka baara o baara ni nafa b'a la i bɛ taa sɔrɔ degun dɔw fana b'a la gɛlɛya dɔw b'a la ne ko aw ka sɔmɔ sɛnɛ in aw bɛ degun jumɛn b'aw kan bi aw ka laɲini ye jumɛn ye sɔmɔ sɛnɛ la bi an bɛ don min na ko bi alhamdulilayi an bɛ ala fɔ ka ala barika da ne tɛ se ka degun foyi fɔ ko o degun min kan fɔ n ye degun min bɔ n yɛrɛ kan n'o ye misi an fɛ yan misiw tɛ gɛn tilema kɔnɔna na misiw bɛ bila de est ce que a faamuya u bɛ taa kungo kɔnɔ n'u yɛrɛ misiw bɛ bila u bɛ taa kungo kɔnɔ n'u yɛrɛ ye degunba min bɛ sɔmɔ sɛnɛ
la anw fɛ yan o de ye misiko ye sabu misiw de b'a tiɲɛ a bɛ fɛn ɲɛnamaw gɛn ka bɔ misi la quoi misi bɛ guruguru a la k'a kari-kari donc a kasa bɛ kɛ misi fɛ a bɛ se ka fɛn ɲɛnama minnu bɛ misi kin a bɛ misi kisi olu ma donc o kama misi bɛ sɔmɔ kari-kari de donc o yɛrɛ de digira na parce que an ye sɔmɔ sɔrɔ bi kun b'a sɔrɔ ne ka sɔmɔ fɛngɛlen don kosɛbɛ wulilen don kosɛbɛ voilà n'a taara bɛna sɔmɔju kɔrɔ kelen-kelen minnu ye olu ye ne ka sɔmɔ da n y'a daminɛ a mɛnna mais misiw de y'a bɛɛ tiɲɛ donc ne yɛrɛ de ye décision ta sisan ni yɔrɔ o yɔrɔ n'i y'a da sɔmɔ na n b'a koli misi kana se ka don yen yɔrɔ o yɔrɔ n y'a da sɔmɔ na n b'a koli misi kana se ka don yen donc bi na 100 hectares bɛɛ kɔrɔlen don misi tɛ se ka don a yɔrɔ si la tubarikala misi tɛ se ka don a yɔrɔ si la n'i ye misi kɔni y'a kɔnɔ c'est que an yɛrɛ bɛ don da minnu fɛ fɔ ni baarakɛlaw ɲinana k'o da ninnu tugu ni misi donn'o fɛ n'o tɛ misi don yɔrɔ foyi t'a la an bɛna don foro kɔnɔ sisan i bɛ taa foro kɔnɔna lajɛ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ misi tɛ se ka don donc fɛn min bɛ se ka an sɛgɛn kosɛbɛ o y'o de ye et puis o de bɛ tiɲɛni don an kunna kosɛbɛ bon n'i y'a lajɛ an kɔni ka mara in kɔnɔ yan sɔmɔ sɛnɛna bɛɛ ka sɔmɔ bɛ sɔrɔ o maɲumako in de kan misiko degun in bon n'o tɛ k'a fɔ ko degun wɛrɛ b'a la ba bɛ yen min bɛ ne ma o kɔni ye o tɛ yen nɔ ok hali bi Yakuba sɔmɔko binna kun kan i y'a yira k'a fɔ sɔmɔ sɛnɛna a ka dɔgɔn dɔɔni an ka jamana kɔnɔ nka an fana ka jateminɛw la an y'a jateminɛ k'a fɔ sɔmɔ a sɛnɛbaga de ka ca Sikaso mara la i n'a fɔ an bɛ yan yɔrɔ min yɛrɛ la yan bɛ Sikaso fɛ bi aw minnu ye sɔmɔ sɛnɛ daminɛ laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'aw bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma bawo n'i y'a jateminɛ fɛn caman yiri caman bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ ni mangoro jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka filière dɔ yɛrɛ sigi o kama yɔrɔ sɔmɔ dun a nafa ka bon kosɛbɛ yiri caman bɛ sɛnɛ anw fɛ yan nafa b'u la nka sɔmɔ nafa ka bon ni nin bɛɛ bawo ko sɔmɔ ye a bulu ye nafa ye a den ye nafa ye a fara ye nafa ye a kolo ye nafa ye donc o siratigɛ fɛ laɲini welekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi sɔmɔ sɛnɛ in a ko bɛ se ka yakubaya cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛ yasa ka sɔmɔ sɛnɛlaw hali ni subvention ma d'aw ma ka aw dɛmɛ sira dɔw fɛ walasa aw ka sɔmɔ n'a y'a kari nɔgɔya jumɛn aw bɛ nɔgɔya jumɛn ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ i ka o kuma in ɲɛna kosɛbɛ fɛn o fɛn ni jamana ma ta ni ba ye a nafa bɛ dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ donc a kɔni ka di an ye jamana ka sen don a la i n'a fɔ jamana sen donnen bɛ kɔɔri ko la cogo min kosɛbɛ kosɛbɛ mangoro ko bɛ ten mangoro ko bɛ ten parce que sɔmɔ filɛ fɛn min ka di kɔɔri ye o kelen ka di sɔmɔ ye o n'i ye angɛrɛ kɛ kɔɔri fɛ a bɛ ɲɛ o mais n'i ye angɛrɛ kɛ sɔmɔ fɛ o fana ka d'a ye mais mɔgɔ tɛ angɛrɛ kɛ sɔmɔ fɛ o tɛ sɔmɔ bali k'a ka den kɛ mɔgɔ yɛrɛ t'a jɔyɔrɔ y'a la k'a fɔ ma angɛrɛ k'a fɛ o de y'a défaut fila la i t'o y'a la mais ne kɔni b'a dɔn n'i ye angɛrɛ k'a fɛ o b'a sankɔrɔta mais o ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ fo dɛmɛ dɔ ka na sɔmɔko la i n'a fɔ dɛmɛ bɛ parce que Mali filɛ Mali ka produit ba ye kɔɔri de ni kɔɔri tɛ ne tɛ produit dɔn Mali kɛlen bɛ ka min ta komi kɔɔri sɛnɛkɛfɛnw na quoi ni jamana ye sɔmɔ ta a ɲɛ 12 ma an bɛ se ka nafa sɔrɔ a la hali ka tɛmɛ kɔɔri kan a bɛ dun ka fa sabati a bɛ dun ka fa sabati dɔ bɛ bɔ fantanya baarakɛbaliya a b'o sabati a bɛ o ban quoi baarakɛbaliya a bɛ o ban ka misaliya an ɲɛ b'a la baarakɛla caman bɛ boli ka sɔmɔ foro waati in na bi mɔgɔ min bɛ yan a ka ca siga foyi t'a la mɔgɔ min bɛ yan a bɛ mɔgɔ 80 bɔ ni bɛɛ ye mɔgɔ 80 ɲɔgɔn bila baara la i ka foro kɔnɔ yarɔ kɔni jamana bɛ nɛɛma sɔrɔ dɔ bɛ bɔ chômage la voilà denmisɛnw ka baara ko gɛlɛya c'est ça donc o la jamana ka se ka ta en charge o de ka di anw yɛrɛ ye walima ka sɔn nɔgɔya dɔw kɛ an ye kosɛbɛ ko caman na i n'a fɔ angɛrɛw sɔrɔcogo parce que hali sɔmɔ filɛ a kan ka fiyɛ a kan ka pɔnpe bagajiw la fɛn ɲɛnama bɛ se k'a feerew tiɲɛ a dɔ bɔ a sɔrɔ la mais komi nin si calcul tɛ sɔmɔ kan an kɔni ka sɔmɔ foro sɛnɛ ye dɔrɔn ni san banna n'i ye min sɔrɔ o y'i gɛrɛsɛgɛ de ye i n'a fɔ an bɛ don min na a bɛ kunfɛ jate de la voilà n'i ye min sɔrɔ dɔrɔn a banna mais i n'a fɔ sɛnɛkɛfɛn dɔw bɛ an bolo an bɛ fɛn dɔw sɛnɛ foro la yan an b'a calculer nin hectare in na an kan ka nin de sɔrɔ n'an m'o sɔrɔ dɔrɔn an b'a dɔn an b'an ka sɔrɔta de sɔrɔ
voilà mais bi sɔmɔ la o jate dɔn tɛ o calcul sɔmɔ kan a ka suma bon sɔmɔ yɛrɛ état calcul ne tɛ se k'a fɔ maa si ye parce que sɔmɔ état tɛ ne bolo fɔlɔ min b'i den ko n bɛ se k'a fɔ nin estimation voilà a ka sɔrɔ ye nin ye a ka rendement voilà lemuru n bɛ se ka lemuru sɔrɔ fɔ parce que o bɛ n bolo n bɛ se ka kaba sɔrɔ fɔ n bɛ se ka tiga sɔrɔ fɔ bon n ye fɛn minnu kɛ ka olu nafa sɔrɔ n bɛ se ka olu sɔrɔ mais ne filɛ yɔrɔ min na bi n tɛ se ka sɔmɔ nafa fɔ maa si ye k'a fɔ nin bɛ se ka sɔrɔ sɔmɔ état la juste ne tɛ se k'a fɔ parce que a ma den bolo quoi don nata waati nataw la ne ye sɔmɔ min dan Salon Nasini Salon ale den na fo an y'a kolo bɔ ɲɛna Salon Nasini Salon Nasini n ye sɔmɔ min dan Salon an ye den gari o la ɲinan tilema tɛmɛnen an ye den gari o la donc a kalo 37 dafara a ye kalo 30 ni kalo 6 o ye ka nafa sɔrɔ a la ka jɔ n'a yɛrɛ ye donc yan'o cɛ i bɛ se ka nafa dɔ bɔ a la ni min filɛ ni sɔmɔ ni min filɛ nin bɛɛ bɛ feere san wɛrɛ nin bɛɛ bɛ den kɛ san wɛrɛ ni min filɛ nin e ko ni ninnu kalo joli nin ye nin kalo 6 ye kalo 6 i y'a faamuya mais nin an bɛ nin turu sisan san wɛrɛ i b'a sɔrɔ den bɛ nin na janvier waati i b'a sɔrɔ nin bɛɛ feerelen don janvier la nin bɛɛ bɛ feere i y'a faamuya donc ni an filɛ heure min na komi sisan ni heure in na ni yɛrɛ tɛ quoi an filɛ heure min na sisan n'i ye sɔmɔ dan ni heure in na sisan ko a kɔrɔla sɛnɛna c'est à dire fɛn dɔ ma a tɔɔrɔ janvier waati i bɛ feere sɔrɔ a la nin kalo na n'i y'a dan an bɛ mois de juin de la donc n'i y'a dan nin kalo in na a bɛ falen ka feere kɛ janvier nata voilà sɔngɔ bɛ ten de walasa o fana bɛ dan siri bi jɛmukan in na jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min n'an b'a wele ko Ciwara n'a bɛ sɛnɛkɛlaw baganmaralaw jiriturulaw mɔnikɛlaw a bɛ wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma alihamudulilayi an y'o de fɔ a y'an se yɔrɔ min na bi o ye Tabakɔrɔle Kurulamini ye ni an bɛ an balimakɛ Yakuba Samake an b'a ale ka sɔmɔforo kɔnɔ nin waati in na ka foli ani waleɲumandɔn ko ta ko ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw ka ɲamadali fɛ aw k'an bɛn ni Ala sɔnna jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan wasalama. Yanga yo anite da banda kamale seneke bali yo daba sangunde kadoma